Faso mana dekun sɔrɔ, faso densɛbɛw bɛ wuli k'u cɛ siri. Faso baara la cɛbɔ tɛ tɛmɛ yɛrɛ bɔ kan. Ko jama bolola tulu o de bɛ se ka sama mun. Ni sigida min filɛ nin ye, nin ye Bamakɔ sigida dɔ ye. N'a welela ko Jalakɔrɔji Jɔnbɛlɛbugu ka fara Jalakɔrɔji plateau kɛnɛyaji kan. Ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko Châteauba kɛrɛfɛ sigibaw. Ni sigida in maaw kɔnɔga kɔni caman b'u kan dɛ. Comme a bɛ fɔ ko jama bolola tulu bɛ sama mun. O sifinaka dɔw kɔni wulilen bɛ k'u cɛ siri. Gɛlɛya mun bɛ u ka sigida kan ka se ka o wuli ka bɔ yen cogoya min na. O fɔlɔfɔlɔ o ye sirabako ye. Ni secteur fila in sifinakaw kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ni dimanche in ta n'o bɛnna mɛ kalo tile 3 ma san 2026 k'o kɛ ni siraba in dilanni ye. Ne tɔgɔ ye Musa Kone, u bɛ wele ko Balaba. Ne ye association des jeunes Jalakɔrɔji kɛnɛyaji plateau 2 jeunesse président ye. An bɛ fɔlɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada, ani ka tasibila kɛ an ka cɛdenw minnu tora kɛlɛ la ni tile filɛ in na, kɛrɛnkɛrɛn la le 25 tɛmɛnen a kɛla don y'an bolo min kɛla dusumakasi don y'an bolo ka kɛ ni an ka général ka sosegi accident in na. An bɛ tasibila kɛ ka se an ma k'a fɔ Ala ka hinɛ ani silamɛ suɲuman bɛɛ lajɛlen na. Hakilina min ye anw bila nin baara in na a yirala k'a fɔ ko faso kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don faso den ɲumanya la, patriotisme la. Donc nin ye jeunesse Jalakɔrɔji plateau 2 ani Jɔnbɛlɛbugu jeunesse ka collaboration ye. Kɛrɛnkɛrɛn la n balimakɛ ani jɛɲɔgɔnkɛ ani terikɛ Musa Tarawele a filɛ n kɛrɛfɛ, vraiment an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. Ale ni anw ka hakilila de ye nin ye walasa ka se ka an jɔyɔrɔ yira jamana ko la. O bolo ma o de kama anw ye gɛlɛya fɔlɔ min ta an ka yɔrɔ la n'u ko an b'a ko solutionner o de ye sirako gɛlɛya ye. I yɛrɛ ɲɛ b'an ka sira la, aw yɛrɛ ka na cogo min na, aw yɛrɛ y'a ye a bɛ cogo min na. Jeunesse y'a jateminɛ k'a fɔ yani an k'a fɔ ko jamana kana an dɛmɛ fo yɛrɛ ka dɔ k'an yɛrɛ ye fɔlɔ. O de kama anw y'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka jama mobiliser ka wari don sira in na ka se ka sira in dilan walasa an ka se ka yɛlɛ sanfɛ. Hali sisan an filɛ o kɛnɛ de kan. An ye baara min kɛ sira in na ka ban plus de 2 millions an y'o baara de kɛ ko ye yɔrɔ in na ka ban. Mais toujours n'i y'a ye ko fɛn ma k'a la, donc kɔrɔ b'a yira toujours anw kɛlen fanga tɛ se, an kɔni b'an se kɛ mais anw fanga tɛ se. An mago bi diɲɛ mɔgɔw ka dɛmɛ na, baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen, mɔgɔ bɛ yen baɲumankɛ ni baɲumankɛ fɛnkɛ don, an mago b'i ka dɛmɛ na ko in na walasa an ka sira bɛ se ka dilan cogo min na ka yɛlɛ ka se sanfɛ. I yɛrɛ y'an ka kɔti cogoya ye. Bawo gɛlɛya caman b'anw kan yan, i y'a faamu. Ni dɛsɛ kɛla anw fɛ yan wala muso kɔnɔma n'a ko a ka tin wulila pour que a ka se dugu ma, gɛlɛya ko dan don, maɲumantɔ ko dan don. Bawo cɛkɔrɔba dɔ sara anw fɛ yan a ma ɲɛ, a ye katakata ne louer k'a don a kɔnɔ ka taa, i y'a ye. Bon sira in fana tiɲɛni kama mototigi dɔ ka moto frein tigɛla sira in na yan, a accident ye a taara a gosi ko fo k'a fatu. Un jeune de 14 ans ou bien 12 ans. Bon i y'a ye, bon jeunesse n'i ka kasara nin cogo na a ma bɛn an ma tiɲɛ yɛrɛ la. O de kama an ma se kɛ pour que nin fɛn ninnu bɛ se ka éviter cogo min na, o de y'an ka fɛnkɛ ye. Ne tɔgɔ Musa Tarawele, ne ye Jalakɔrɔji Jɔnbɛlɛbugu jeunesse président ye. N bɛ foli lase jamana ma fɔlɔ, n bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya waati tɛmɛlen ko mun kɛra an ka jamana kɔnɔ, dan an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma minnu binna kɛlɛ na. Dan bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛw la, Ala ka yafa o bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛn an ka général n'o ye ministre de la défense ye, dan a binna kɛlɛ kɔnɔna la, a binna jamana ye. Dan bɛ dugawu k'a ye Ala ka dayɔrɔ suma. Donc ne bɛ mun fara n balimakɛ ka kuma kan, n'o ye Jalakɔrɔji Jɔnbɛlɛbugu jeunesse président ani Jalakɔrɔji plateau 2 jeunesse mɔgɔw ye. An farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ. Donc an bɛ kulu in sanfɛ yan. Donc fɛn minnu jɔrɔ b'an na bi kosɛbɛ, donc an bɛ ka fɛn kelen min tɔbɔtɔ n'o y'an ka carreaux ye. Donc an ka place publique foyi t'an bolo yan, dɔgɔtɔrɔso t'an bolo, école t'an bolo, kaburudo t'an bolo, sugu t'an bolo. Donc an ka carré an b'o de kɔlɔsi. Bon carré ninnu fɛnɛ dɔw bɔra yɔrɔ dɔ la u bɛ ka na carré ninnu datugu. Donc ko papier b'u bolo, mais vraiment an m'u ka papier k'u kana nin papier, u dɛsɛra ka na nin papier. Depuis carré ninnu datuguli daminɛna, donc an ye mairie signaler ka taa fɔ mairie ye. Donc fo bi an bɛ yɔrɔ min na kɔni mairie ma wuli ka s'an ma, mairie ma an kɔni jaabi a la fɔlɔ. Donc an t'aw ta u bɛ kumakan duman f'an ye, mais ka wuli ka se terrain kan k'a lajɛ fo yɔrɔ ninnu jɔra bi. Donc an kɔni an tɛ kɛlɛ fɛ, an tɛ wɔyɔ fɛ.
donc an bɛ jamana de wele donc jamana k'a kɔfilɛ anw na donc ni kare t'an bolo an bɛ bɔ cogo di ni kare t'an bolo an tɛ se ka bɔ cogo la an ka musow sɛgɛnnen don jiko b'anw na yan fɛnko b'anw na yan mais kare kelen mun b'an bolo fɛnɛ kare ninnu bɛɛ bɛ ka datugu mais n'i ko ko na ni papier foyi tɛ ka se ka na bon ni kumana o bɛ taa convocation tigɛ ka d'i ma yaya ne kɔni bɛ mun fɔ k'o lase jamana ma donc jamana k'a kɔfilɛ anw na voilà jamana k'a kɔfilɛ anw na kosɛbɛ. Nka halisa jɔrɔnakow ma ban ka sabu kɛ fɛn mun bɛ tali kɛ an ka diinɛko la o labatoli yɔrɔw o tɛ ni sigida maaw bolo. Alhamdulilayi suma alhamdulilayi ne tɔgɔ Mumini Kone ka bɔ Kɛnɛji plateau de la. Bon ne jɔyɔrɔ ye alimami ka dangan de ne alimami tɛ yen bon anw de bɛ yen nɔ. Alhamdulilayi an nana fara jeunesse kan parce que anw yɛrɛ ye jeunesse yɛrɛ ye fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn ko jeunesse anw yɛrɛ ye jeunes de o de la an nana fara jeunesse kan bi sɔgɔmada in na donc ka baara kɛ pour que sigida bɛ se ka yiriwa cogo min na parce que n'i y'a mɛn ko sigida bɛ yiriwa jeunes de bɛ wuli ka sigida yiriwa aw yɛrɛ natɔ y'a ye yirali ka gɛlɛn cogo min na sira ma nɔgɔ kosɛbɛ donc o la an bɛ bɔ k'an ka sira dilan an yɛrɛ dɔɔni dɔɔni pour que an yɛrɛ bɛ se ka an ka mouvement k'an yɛrɛ cogo min na donc o la an bɔra anw yɛrɛ k'an yɛrɛ di pour que mɔgɔw bɛ se k'an ye k'a fɔ an fana y'a daminɛ la mɔgɔw fana bɛ se k'an dɛmɛ o kɔfɛ fana an yɛrɛ fana ɲɛ b'an ka misiri place fana na an b'o kɛnɛ fana k'an ye bon misiri fana o kɛn bɛ ka yɔrɔ bɛɛ minɛ k'a bɛɛ jɔ ka ban donc an kɔni an bɛ an kan sama jamana ɲɛmɔgɔw ma donc u bɛ se k'an dɛmɛ misiriko na cogo min na ani autorité minnu bɛ yen nɔ n'u da fana kan ka don misiriko kuma fana na an bɛ an kan sama o bɛɛ lajɛlen ma se kɔni t'anw ye an kɔni ɲɛ bɛ misiri place kɔnɔ a bɛɛ minɛlen kɔni de don mais yan kɔni y'anw ka selikɛnɛ bɔra an bɛna an ka selibaw kɛ yan donc an b'an ka selinciniw fana kɛ yan nɔ mais an ɲɛ b'a la place foyi tɛ yen hali fitinin bɛ yen n'an kan ka o kan fana bɛ seliw la u fana nana o fana k'u bɛn'o jɔn ye fana k'o fana kɛ mangasa fana ye donc an kɔni an b'an kan sama jamana ɲɛmɔgɔw ma donc u k'u kɔfilɛ an na donc an ka sigida bɛ se ka yiriwa cogo min na an ka misiri place bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na pour que an yɛrɛ bɛ se ka sera an ka misiri kɔnɔ donc o y'an ka kuma ye bi sɔgɔmada na ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. Ne tɔgɔ ye Asetu Tangara ka bɔ Kɛnɛyaji plateau la ne jɔyɔrɔ ye musow kɛ ɲɛmɔgɔya ye an nana an ka cɛw nɔfɛ an ka sira dilayɔrɔ la aya tiɲɛ na an ka sira man ɲi an bɛ dɛmɛ ɲini an ka sira ka se ka dilan an bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na sira in d'an ma a ma nɔgɔ bolimafɛntigi ma a ma nɔgɔ an yɛrɛ senna taamabaw ma mobili t'an ka sira la n'a yɛrɛ bɔra yan ko ala an bɛ taa dugu kɔnɔ an bɛ min taama kɛ bɔ fo yan fo Sikɔrɔni sugu la o y'an ka mobili taa yɔrɔ ye an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini ni sira in sera ka dilan ka sotarama bila sira kan alhamdulilayi o y'anw muso ka hɛrɛ dɔ ye an bɛ lafiya an cɛw bɛ lafiya a filanan an filɛ yɔrɔ min na n'o y'an ka misiri terrain ye tiɲɛ yɛrɛ la an ɲɛ bɛ baara dɔ la misiri in kɔnɔ a tɛ ka an diya an bɛ dɛmɛ ɲini silamɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka misiri in sɔrɔ cogo min hali ni seli welela yan ni dunan nana i fɛ yen n'a ko seli yɔrɔ i bɛ seli yɔrɔ d'a ma i ka so misiri tɛ anw bolo an ka sigida la yan tiɲɛ yɛrɛ la o kɔnɔnafili banna o kamanagan banna o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ dɛmɛ ɲini ni jiko sira ye aya ani sugu ni ji tɛ anw bolo yan an musow sɛgɛnnen don an ɲɛnnen don an n'an cɛw ye tibitaba sugu bɛɛ dɔ kɛ sa tiɲɛ na an kɔni an kɔnɔna filila an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na n'a fɔra an ka taa nasan farada la ka taa nasan Sikɔrɔni k'an bɛna tobili kɛ ka bɛn ekɔlidenw ma tiɲɛ na a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ an b'o gɛlɛya de kɔnɔ bi aya an kɔni bɛ dɛmɛ ɲini silamɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ baɲumankɛ tɔn bɛɛ lajɛlen fɛ ni min ye se k'an dɛmɛ a seko la o k'an dɛmɛ ni dɛmɛ ye min kɔni bɛ ne fɛ ka fɔ muso ka dɛmɛ sira kan o ye nin ye. Fɛn mun bɛ tali kɛ an ka diinɛko la o labatoli yɔrɔw o tɛ ni sigida maaw bolo i n'a fɔ kerecɛnlakaw olu fana tɛ se ka tɛmɛ sira sɔrɔ ka taa u ka egilizi la an ka kuma ta u yɛrɛ da kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Pierre Jara komi yan yɛlɛli ka gɛlɛ donc jeunesse ye ɲɔgɔn mobiliser pour que ka se ka sira sɔrɔ ka sira dilan ka yɛlɛn ka jigin nɔgɔya an ma quoi mais gɛlɛya min bɛ an kan ka fara o kan o ye mɔgɔ dɔw de wulilen don u bɛ k'an kɛ kariw datugu église filɛ nin ye batoli bɛ ka kɛ yen ekɔliso filɛ denmisɛnninw bɛ kalan na ni kari datugura an bɛ don cogo di ou bien an bɛ bɔ cogo di o gɛlɛya de b'an kan donc kari in datuguli an ma jɛn n'a ye an t'a fɛ an ka kari ka datugu o de bɛ an fɛ ka fɔ aw ye an kɔni mago bɛ dɛmɛ la ka se ka sira dilan ani fana kari an ka kariw ka kɛ normali ye vraiment plan bɔra cogo min na
an b'a fɛ an ka kari kɔnɔna ka to o cogo la mɔgɔ minnu filɛ ka kari ninnu datugu nin ye kun jumɛn b'u bila a la donc se kɔni t'an ɲɛ mais an mago bɛ dɛmɛ la an ka kariw ka t'u ka cogo la voilà. sira in dilanni kɔni bɛ ka kɛ nisɔndiyakoba ye nin sigida maaw bolo o bɛ ye tɛmɛmagatɔ dɔw la hali minnu tɛ nin sigida in na olu dɔw kɔni tɛmɛtɔla bɛ wari de di walasa nin baara in bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na. Ne tɔgɔ Tiyani Samake ne bɛ Ɲamakɔrɔ n y'a kɛ dɛmɛ min kama ne yɛrɛ de b'a nafa dɔn ka d'a kan ɲɔni n kɛ sigi Bamakɔ yan ne tun bɛ Segu yɔrɔ min na an ka baara sira dilanli i yɛrɛ b'a jateminɛ ka cɛ sira dilanli bolili ani a cɛnɛ bolili i b'a dɔn k'a fɔ fɛn kelen tɛ bolimafɛn de bɛ ne bolo ka boli sira dilanlen ka cɛ i ka bolimafɛn bɛ si min sɔrɔ sira dilanlen sira dilanbali ka cɛ a tɛ si sɔrɔ sabula i b'a ye ka cɛ moto yɛrɛ ka cɛ hali n'a bulon bɛ siri sira tiɲɛni i b'a ye ka cɛ i ka bulon bɛ to ka bin quoi mais ni sira ka ɲi i bɛ boli ka cɛ hali n'a bulon yubala i bɛ si se yɔrɔ la k'a sɔrɔ a bɛ bin quoi sira dilan a nafa ka bon fo ka taa dama tɛmɛ o sɔrɔ y'a to n ye wari de bila a la sabula ni bonya ka kan ne yɛrɛ yɛlɛtɔ kɔti sanfɛ ne ye degun min kɛ sisan ne b'o de dɔn mais i b'a ye ni ne na se yɔrɔ minnu ma yɔrɔ minnu labɛnnen don o yɔrɔ bolili ka nɔgɔ ka tɛmɛ yɔrɔ cɛnni kan sɔrɔ y'a to n ye wari bila ale folikan min bɛ ne bolo k'u ni ce u ka waleɲuman na ni baraji sabula bamananw ko ten ko maa bi ko kɛ i b'a k'i yɛrɛ le ko maa minnu ye kuraji ta k'a fɔ ko nin ko in ka kɛ k'u folen don ani sigida yɛrɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni u tɛ se ka bolo don nin baara in na olu dɔw tɛmɛtɔ fana bɛ u bolo don u kunna ka donbolo kɛ baara in kɛbagaw ye walasa a ka se ka sira sɔrɔ. ale ka baara min kɛ ale ka faso baara la ka adamadenw ni lakanta ala ka sen ni kɛnɛya dilu ma nafa min bɛ sira la ale tɛ ka baara mɔgɔ kelen ale ka baara dugu diinɛ bɛɛ le ala ka sen ni kɛnɛya ka mɔgɔ ni lakanta karasigɛlu ayi nimisa foyi t'a la wallahi ala k'a kɛ siniɲɛsigi de nimisa foyi t'a la tɔgɔ Jɛnɛba Tarawele k'ale kisi gɛrɛgɛrɛ ma ne tɔgɔ Asiti Jɔnbila komi dugutigi yɛrɛ tɛ a muso de ne komi sira bɛɛ ɲɛ bɛ sira kan sira ma nɔgɔ yan sugu t'an bolo sira t'an bolo ji tɛ yen n'u sera ka dɛmɛ ka na o kɔni bɛ diya n ye salamu aleykum